Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Foli ani tanni waliɲuman dɔ an b'o di an lamɛn jamana filɛ jama bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ a ye an ma fili an ma ɲinɛ a b'a ka site Mangini ka Zikiri Plus numéro 1 de l'actualité musulmane. Bi dɔnni kɛnɛ an wulila an nana se an ka belebele dɔ ma an nana se an ka dɔnkɔrɔba dɔ ma min tɛ mɔgɔ dogolen ye Mali kɔnɔ bi min tɛ mɔgɔ dogolen ye diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ bi farafinna ni farajɛla mɔgɔ dogolen tɛ an wulila an nana s'a ma an bɛna baro caman kɛ ni Ala sɔnna ma mais comme a yɛrɛ bɛ yan a bɛna présenter jɔn de don. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Njai korbas tawla kɛnɛya dun alhamdulillah. An bɛ foli lase an filɛbaga jamakulu bɛɛ lajɛlen ma mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲana an bɛ foli lase an filɛbaga jamakulu bɛɛ lajɛlen ma an bɛ foli lase aw ka sigida baara cogoyaw ma sigida baara cogoya kɔrɔ ja minnu bɛ ta ka an yɛrɛ bɔ o la an bɛ foli lase aw ka ja ani aw yɛrɛ ma kosɛbɛ n'o ye Zikiri Plus ye an bɛ foli lase a jamakulu bɛɛ lajɛlen ma a ɲɛmɔgɔ fara a kɔmɔgɔ kan foli bɛ di maliyɛnden bɛɛ fana ma ani jamana kɔnɔmɔgɔ bɛɛ lajɛlen minnu ɲɛ b'an na minnu b'u ka fɛn bɛɛ bila ka sigi k'an filɛ an ka foli bɛɛ lajɛlen b'u ye ni bonya ye ni karama ye alhamdulillah. Karamɔgɔ tɔgɔ duman jamu duman ani sigiyɔrɔ bɛnnen don yɔrɔ jumɛn? Allahu akbar. Ni ne yɛrɛ kunkolo yɛlɛ dɔrɔn ne tɔgɔ ni ne jamu dɔnnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la ne tɔgɔ de Yusuf ne jamu ye Berté. Yusuf Berté. mais diɲɛ bɛɛ bɛ n dɔn bamanan waliju de la. Bamanan waliju. diɲɛ bɛɛ bɛ ne dɔn bamanan waliju de la. Yusuf Berté bamanan waliju. nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi an bɛ quartier min na bi maanifinw ka tɔgɔw fɔcogow tɛ kelen ye dɔw b'a fɔ ko Sarakɔrɔ Nɛgɛntanna dɔw b'a fɔ anw ka yɔrɔ ma Tabakɔrɔ parce que Sarakɔrɔ o ni Tabakɔrɔ ye ɲɔgɔn tigɛ depuis énergie yɔrɔ la Sarakɔrɔ Nɛgɛntanna kafo ne ka kuru yɔrɔ n'i y'o minɛ ka na i bɛna kɔni min tigɛ depuis n'o yɔrɔ i donna Tabakɔrɔ yan fan fɛ anw bɛ Sarakɔrɔ énergie yɔrɔ la bon anw ka sigida ma o b'a fɔ Tabakɔrɔ nka faamuyali n'a cogo don bɛɛ n'i ka sɛbɛn sɔrɔ cogo don sinon kɛrɛnkɛrɛnnenya la ne yɛrɛ bamanan sigilen don yan bi alhamdulillah. Inshallah faamuyali caman sɔrɔla o la n'Ala sɔnna bamanan waliju an bɛna baro caman kɛ bi. Baro yɛrɛ de ka di. An bɛna baro yɛrɛ kɛ bi. Baro yɛrɛ de ka di. ɲininkali fɔlɔ min bɛ yen n'an bɛn'o k'i la o de ye bamanan waliju yɛrɛ ye jɔn ye a bɔra min an mago b'o la. Njaye n'i ye pogo ɲininka kasako kɔni na i ma foyi kɛ o. Kasako banna n kan ka ɲininka n yɛrɛ la cɔ ne bamanan waliju jɔn don ani a bɔra min ne bɔra Sikaso bamanan waliju bɔra Sikaso Sikaso kɛlɛtigi Berté o mɔden de ye ne ye kɛlɛtigi Berté a denkɛ naaninan a tɔgɔ de ko Lamini Berté Lamini Berté o denkɛ sabanan o tɔgɔ de ko Yahaya Berté Yahaya Berté woloden de ne Yusuf Berté bamanan waliju ye ne bɔra Sikaso ka na n sigi n bɛ yan nin waati in kɔnɔ n bɛ Tabakɔrɔ yan fan fɛ Bamakɔ kɔnɔ bamanan waliju kana ɲina kuma dɔ kɔ ko jɔn don ani kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɔla min bamanan waliju kɔrɔ ko Mahamadu o de ye Ala teri ye bamanan waliju Segu bamanan waliju tɛ dɛ bamanan waliju jinɛw ka maa lamɔlen ka tɔgɔ dalen don ne la ne woloba o tɔgɔ de ko Fatumata Jabatɛ. Fatumata Jabatɛ. a bɛ Sikaso kɛlɛtigila bulon filɛ olu ka bulon filɛ an faso filɛ an baso filɛ ne ba ne sɔrɔlen kɔfɛ kalo 3 ne ba bolo sigifɛnw ye ne minɛ n ba la kalo 3 kɔfɛ ka na ne bila n san 3 de olu ka tɔgɔ dalen don jinɛw yɛrɛ de ka tɔgɔ dalen don bamanan waliju ye bamanan o bɛ bɛn Mahamadu Hindu de ma o ye 92 de ye bɛɛ kɔni bɛ waliyu la kɔrɔ dɔn o ye Ala teri ye ba 2
mimu binani flani binani ye joli binani fla nahu biduru ye biduru ni binani ye joli binani fla ye joli bingono to ani fla o ye Muhammadu ye sabula muna u y'a don na ko bamanan waliju sadi ni fɛnw y'i bilasira ni min ye walama ala yɛrɛ ye fɛn o fɛn tɔgɔ tɔgɔ dan k'i bilasira n'a ye hali ni tɔgɔ wɛrɛ dal'i la ala yɛrɛ b'o bange don nataw la o bɛ fɔ i ma siga t'o la an ka belebele n'o Usman Sharif Madan Haidara ye Haidara Zamzam ye wallahi a tɔgɔ de ye Usman Haidara dɛ a tɔgɔ de y'o ye mais tɔgɔ joli b'a kan bi a bɛ fɔ a ma di wala n'i y'a jateminɛ mun de bɛ na n'o ye ala ye nin kɛrɛnkɛrɛnya ni ne bɛ da la mais ne yɛrɛ ala bɛ nin fara a kan sinon ne tɔgɔ Yusufa o ka di ne ye ni tɔgɔ bɛɛ ye diɲɛ kɔnɔ nka latigɛ o bɛ sɔrɔ laɲini kɔnɔ quoi bamanan waliju sɔrɔ cogo filɛ awɔ inshallah faamuyali caman sɔrɔla o la awɔ bamanan waliju i ye dɔnnibaga ye parce que i n'a fɔ an ka abonnés b'a kalama cogo min na an ye photo publier n'an bɛna na baro kɛ ni bamanan waliju ye question caman nana mais i ye dɔnnibaga de ye sisan an tɛna e ɲininka bamanan waliju a ye n'a fɛ yen a bɛna kɛ tan an tɛna n'o kɛ mais parce que an y'an ka calcul minnu bɔ bamanan waliju yɛrɛ kan e yɛrɛ baara minnu kɛ o wasara an ye minnu ye parce que karisa ye o tɛ quoi a ye nin kɛwale kɛ o de bɛ ye an mago bɛ o de la wa an mago bɛ o cɛw de la minnu b'a kɛ a tiɲɛ kan voilà bon i ka kuma latigɛ tɛ n'i yɛrɛ tun nana o ɲininkali la ne t'i jaabi o ne ma deli ninnu na o dɔnnibaga minnu bɛ ɲaga jabaranin na pour que u ka lakodɔn ka fɛrɛ adamadenw ka hɛrɛ ma ne t'o cɛw la est-ce que i ye n faamu nka silamɛya ɲininkali n'i ye ne ɲininka o la ka maa bilasira diinɛ kɔnɔ ne t'i jaabi o fana na sabula ne t'o dɔn wa ne tɛ se o la mais dɔɔni finman ɲininkali n'i ye ne ɲininka ne b'o cɛw la ne b'i jaabi awɔ ka sabu kɛ makoɲa bɛ tiɲɛtigi de da wa mako bɛ bɔ maa laadiri de bolo est-ce que i ye n faamu mais n'i nana ne ɲininka i bɛ dɔɔni kɛ cogo di ne t'o i jaabi mais dɔɔni yɛrɛ ye mun ye dɔɔnibaga kan ka mun kɛ dɔnnibaga kan ka jɔ min a kan ka sigi min n b'i ka kuma latigɛ n bɛna na n'o question de voilà k'o d'i ma voilà n bɛna n'o de ye sa parce que n y'a f'i ye cogo min na question ninnu dɔw bɛ yen a bɛ di an ma de n'an y'a publier an ni karisa bɛna baro kɛ o bɛ fɛ ka min dɔn a tigi kan bisimila dɔw b'olu di bisimila ani an yɛrɛ fana bɛna ne yɛrɛ kunkolo dɔrɔn yelen maa caman b'i wele k'i ɲininka an b'a dɔn nin bɛ min kɛ walahi voilà a b'o cogo de sisan an bɛna ɲininkali min k'i la bamanan waliju dɔnnibaga yɛrɛ dɔnnibaga n'a fɔra mɔgɔ ma ko dɔnnibaga i ka baara kan ka kɛ mun de sigida la faso kɔnɔ wala i ka baara kan ka kɛ mun de dɔnnibaga yɛrɛ nafa yɛrɛ ye mun wala e bɛ dɔnnibaga yɛrɛ kɔrɔ dɔn fɔlɔ yanni i ka se a ka nafa ma dɔnnibaga dɔrɔn a fɔ dɔnnibaga o kɔrɔ yɛrɛ yanni i bɛ se a yɛrɛ nafa ma nɛgɛ tigɛ yɔrɔ ye fanda ye merci ni sa kɔ a la n'a y'i kin fɛn min b'i yɛlɛ i fɛ a bɛ fɔ a ma cogo di ko sa baga ko buwa o kɔrɔ ye k'a fariyara a bɛ fɔ n'i ma jɔn jɔ ma ko dɔnnibaga senkola ba dɔ don walama a bɛ se ko ba dɔ la o tɛ tiɲɛ ye o nafa kan ka kɛ mun ye sigida tɔɔrɔ kan ka wuli dɔnnibaga la sigida man ka tɔɔrɔ ye tugun dɔnnibaga la dɔnnibaga a kɛra dɔnni sugu o sugu ye a bɛ fɔ Haidara ma bi Usman Sharif Madan Haidara ma bi ko dɔnnibaga parce que a ye dɔnni ta ka kɛlɛ kɛ n'a ye k'a di mɔgɔw ma k'u nafa n'a ye dɔnnibaga nafa ye nin dɔrɔn de o de y'a to ko a fila ma ko sirul ani bayan bayan ne kɛra sirul mori ye
dɔɔni kɔnɔ k'e bi tiɲɛ de kan i sabatilen don o de kan o dabɔra adamadenw mako dilan de kosɔn n fa ani yɛrɛ mako dilan ni kosɔn aw bɛna sigi cogo di ka ni musalakaw la ka taa o tɛ se ka kɛ o Haidara y'a sɔrɔ a m'a da a kelen ma a fɔ o de ma ko dɔɔni bagama a m'a da a kelen ma Sɛki Mawula y'a sɔrɔ a m'a da a kelen ma walahi a wulila k'a di diɲɛ ma Guindo Alimami ma da a kelen ma dɛ ni Guindo Alimami ka dɔɔni kun danna a kelen ma a kun tɛ se tan voilà olu bɛ o ye dɔɔnibaga n'i bɛ fɛ ka ne ɲininka dɔɔnibaga nafa na dɔrɔn Usmani Sherifu Madani Haidara a ka taabolo jate minɛ dɔrɔn i k'a ka baara jate minɛ dɔrɔn i bɛ dɔɔnibaga nafa dɔn c'est à dire o bɛ kɛnɛ kan quoi an bɛ se k'a fɔ Sɛki Mawula tɛ yen Buye b'o nɔ na o ye belebele dɔ ye o ka taabolo jate minɛ quoi olu bɛ ka min kɛ dɔɔni kɔnɔ a bɛ fɔ o de ma ko dɔɔnibaga o de ye dɔɔnibaga nafa ye mais dɔɔnibaga nafa tɛ ka sigi an ku kan adamadenw hakɛ tali la ka sigi an ku kan maaw namarali ni nkalontigɛ la dɔɔnibaga t'o ye o tɛ dɔɔnibaga nafa ye n tɛ Usmani Sherifu Madani Haidara fɛ o bɛ bɛn tiɲɛ ma mais dɔɔnibaga tɛ nkalon don Buye man di n ye tiɲɛ don mais dɔɔnibaga tɛ nkalon don dɛ Buye fa Hamawula tun man di n ye o ye tiɲɛ n bɛ ka exemple de ta dɛ n m'a fɔ n k'o man di ne ye dɛ misaliya la Hamawula man di n ye o ye tiɲɛ mais Hamawula ti dɔɔnibaga ye Ala teri tɛ walahi nkalon don tiɲɛ don n tɛ Guindo Alimami fɛ mais Guindo Alimami tɛ mori ye walahi i ye nkalon tigɛ wala dɔɔnibaga nafa de filɛ ka mɔgɔw lafiya a banna o de ye dɔɔnibaga ala ne kɔni lafiyalen don sabula munna ne si ye san 35 a bɛ dafa le 6 mai an bɛ ne ka du 35 nan kɔnɔ étage la Allahu Akbar i yɛrɛ si hakɛya n'i bɛ ne ɲininka i kɛra ni ma jɔn ne b'i jɔ ka tiɲɛ f'i ye i kɛra ni ma jɔn ye hali n'i kunkolo ni sankolo i ni gan sera yan ne bɛ tiɲɛ f'i ye n'i ye musalaka mɔgɔ b'i filɛ n t'i yafa i ma dɛ kana musalaka dɛ wa n ti don i fɛ fali fɛ kulun kɔnɔ k'a dɔn cogo ka ɲi ɲani i bɛ ɲininka fɔlɔ i ye ɲini de ka n dɔn ka sɔrɔ ka se yan wa ɲinini kɔfɛ ka n dɔn ka kuma ni n ye ka sigi tuguni ka n dɔn ka sɔrɔ ka ɲininka sinon n b'o fɔ bɛɛ n tɛ bɔ i ka jabaranin na n tɛ bɔ i ka tele la ni basa n'i y'a mafu n'a danna o jeni ma a mɔnna diɲɛ hɛrɛ o hɛrɛ n b'a ɲini dugukolo kan Ala y'a bɛɛ di ne ma denmisɛnniya la ne ti luwanse la o ye l'essentiel ye hali ni ne ka du danna nin kelen ma n fa n jayi nin bɛ ne bɔ ne ma jɔn Ala ka sɔnni ma nin bɛ ne bɔ est-ce que n faamuya o ye kelen ye muso bɛ n fɛ wa den bɛ n fɛ wa Ala sɔnna ka kira kanu don n dusukun na n den 3 bɛɛ tɔgɔ ye Mahamadu n den fɔlɔ tɔgɔ ye Mahamadu filanan ye Mahamadu Lamini sabanan ye Mahamadu Mustafa Ala sɔnna k'o kɛ n ye c'est à dire o ye ne bɔ diɲɛ kɔnɔ Ala ko la bamanan waliyu i ka nin kuma ɲɛ hakili jigin an ka abonné dɔ ka ɲininkali dɔ la parce que a ko an ma ko bamanan waliju yɛrɛ mori de don wa walima soma de don walima doma de don voilà ko u fana bɛ fɛ k'o dɔn quoi merci o dɔnni ti dɔ wɛrɛ kabi n bangela Ala ka n da ma baara 2 kɛ ni moriya tɛ ɲinɛ ne san 20 ma sunɔgɔ su fɛ i donna n ka i nana n sɔrɔ mun na wurudi bon o ɲininkali jaabi b'i bolo mais normalement ji min bɔra manɔgɔ da o de sumalen don tɔgɔ walama sirnɔ o ni kɛwale tɛ kelen ye jɔn ye ko a n'a kɔnɔna ko tɛ kelen ye est ce que i ye n faamu o de y'a to n kɔnna ka bamanan waliju yɛrɛ kɔrɔ défini bamanan a sigilen don Mahamadu de kan waliju o ye Ala teri waliju ye Ala teri ye o ye jagoya de ye waliyu la Ala teri don a kɔrɔ de ye ten kabi n bangela wa m'a ɲini masa Aramani fɛ jɔn kana i tana fɔ ka sɔrɔ i masa dɛ n m'a fɔ minnu bi tiɲɛni na n k'u ti baara dɔ la walama n m'a fɔ n ko minnu ye soma ye n k'u ti baara la nka ne de t'o ye kabi n bangela n bɛ kɔlɔsi de dɔn o de b'anw ka du kɔnɔ faamuyali sɔrɔla o la awɔ san 20 mais ɲana bɛ sɔn ma ne ye san 3 de kɛ cɛ o cɛ bɛ n dɔn ɲininkali kɛ ne ye san 3 de kɛ kaliwa la
kalwala be ala wuli billahi lezi mais shi lajɛ ne sona ka nyɛrɛ to ka nyɛrɛ da alama mɔgɔ ni fi ngana kolokuru ye wulu da ka magare ni cɛ beni don vene ne o di kewla billahi ala imma shere ne tɛna fɔ an filɛbagaw ɲɛna k'u kana ne fɛ dɛ n'a ye min di a na ne fɛ n'a ye min di kana na ne fɛ san nana kɔlɔnda ɲigilen a nana sɔrɔ yen i y'a faamuya mais an bɛɛ ka lafiya ka d'an bɛɛ ye o kana na ne fɛ dɛ mais u ka tiɲɛ lamɛn u ka kewuya ni ye zikiri plus yɛrɛ ka laɲini de ye ka se ka adamadenw lakunun di voilà parce que dɔnniko yɛrɛ kuma cayara bon mais min f'i ye a kuma cayala cogo min a ka jugu n'o ye Allahu akbar i bɛ fɛ ka sa wa i bɛ fɛ ka sa joona i bɛ se dɔnnibagaw ma Allahu akbar ni bɛ fɛ ka sa joona minnu k'a golo da taa o fɛ u b'i faga danbe banna danbe tununa hinɛ ni makari banna a tununa nata bonyana wa dɔɔni jasira wa o jubaju ye dɔnnibagaw ye dɔnnibaga tun bɛ nisɔndiya n'a ka maaw lafiyalen pour que a bɛ lafiya mais dɔnnibaga bɛ nisɔndiya bi n'a yɛrɛ ka lafiya ye ka tɛmɛ maaw ka lafiya kan o exemple bɛ n bolo fɛn fɔlɔ fɔlɔ ye min ye e min sigilen filɛ sisan i b'a dɔn k'i bɛ lajɛ hali kɔ kan ka tɛmɛ i faso kan mais billahi kɔfɛmɔgɔw yɛrɛ tɔɔrɔlen don dɔnnibagaw bolo ni diɲɛ fɛn bɛɛ ye cɛw cɛ sigilen don n ye mori ye n ye soma ye n ye doma ye diɲɛ don o don e ye mori ye e ye soma ye ɲiningalikɛlaw de b'e ɲininga fan bɛɛ e bɛ réseaux sociaux ka fan bɛɛ YouTube Facebook mais diɲɛ don o don adamadenw bɛ kasila e bolo a bɛɛ ni ala cɛ i kɔ tɛ suma i ɲɛ tɛ suma o de ye dɔɔni jasi ka fɔlɔ cɛbakɔrɔ dɔ tun bɛ taa i b'a mɛn k'a den dɔ ka jugu n'a ye o tɛ yen bi tugun hakɛ don jurumu don bibi na n'i y'a ye ko dɔnnibaga suma yɛlɛmana billahi n'i taara a fɛ yen i t'a sɔrɔ tomo don a ka du ye tomo ye t'a foyi jigi kɔ siga t'a la jamana kɔfɛ i b'a jate minɛ u bɛ bɔ yan maa ɲumantɔ ko min na ne bɛ jamana 50 ni jamana 3 de yala o bɛ min na n b'a kalama a bɛɛ ni ala cɛ dɔw tɛ si so kɔnɔ wallahi lezi la ilaha illa huwa ne bɛ dɔw ye la ka si wallahi billahi ni dugu jɛra n'i y'o labɛn ni o bɛ ka taa i b'a fɔ non nin bɛ villa de walama nin bɛ meuble de kɔnɔ maɲumantɔ ko don o jigi tɛ foyi ye sa o jigi ye aw minnu bɛ kɔfɛ aw minnu ko a bɛ se ka ko dɔ yɛlɛma ka kɛ ko dɔ ye o jigi bɛ aw de kan n'u y'aw wele o jigiya kɔnɔna na ala kama maaw ɲɛji cɛ kan'u kasi a bɛɛ ni ala cɛ ne ye mɔgɔw ye jamana kɔfɛ n'u ye dumuni dun sɔgɔmada in na yanni wulada cɛ ta de bɛ k'u jɔrɔ wa yanni o dugusa sɔgɔmada ta bɛ k'u jɔrɔ mais o bɛɛ la o bɛ k'a ɲini wa o b'o yɛrɛ jɛn o la ne ye mɔgɔw fana ye minnu dalen n'u ka dɔnnibagaw la o y'u yɛrɛ jɛn u ka diɲɛ hɛrɛ bɛɛ la k'a fara ɲɔgɔn kan ka kɔngɔ ni minɔgɔ muɲu k'a ba jɛn a la k'a fa jɛn a la k'a musow jɛn a la k'u denw jɛn a la ka balimaw jɛn ka somɔgɔ bɛɛ jɛn ko ne ka dɔnnibaga n jigi b'a kan wa n dalen don a la wa a bɛ n mako dilan o y'o jigi tigɛ ne ɲɛnɛ ɔ dɔnni e ko que an b'a fɔ dɔnni ma ko ni ala ye musajabu di mɔgɔ min ma dɔrɔn ko o lafiya la musajabu tɛ di maa ɲamatɔ ma maa hakɛtɔ ala ka danfɛn ka gɛlɛ wallahi ala ka danfɛn ka gɛlɛ ala ma ni diɲɛ fɛn bɛɛ ye surtout adamaden adamaden ala ka danni fɛ adamaden na wa a ka gɛlɛ ala ma ni diɲɛ danfɛn bɛɛ ye hinɛ i kana kɛ ala kosɔn nka hinɛ a k'a tigi taabolo kosɔn a ti fa kan a ti ba kan a ti kɔrɔkan jigila mɔgɔ t'a la jamana kɔfɛyɔrɔ ni jamana ɲɛfɛyɔrɔ la ka bɔ ka taa yɛrɛ ɲini a ko ne bɛ taa n yɛrɛ ɲini ka na fasow jɔ e kɛra a faso cibaga ye dɔw yɛrɛ ka dujɔ wari bɛ dɔnnibagaw bolo k'a dun wallahi parce que ni o waati y'a sɔrɔ i tun sera k'i ka misɛnmaninw fara ɲɔgɔn kan Samasu i ye du dɔ jɔ n'a ye walima i ye mako dɔ dilan n'a ye mais danaya dara e min kan ko dɔnnibaga e nafa ye mun ye ɲininkali gɛlɛn danaya dara e min kan n'i tɛ se k'a ɲɛji cɛ a labila dɔnni ye fila de ye awɔ ani ayi o ye dɔnni ye fila ye karimasina dɔnni ɲɛbilakun ye mun ye diɲɛ kɔnɔ diɲɛ dɔnniw dɔnnuna diɲɛ kɔnɔ dɔnni ɲɛbilakun ye jateminɛ ye jateminɛ moriya saraka a bɛ fɔ o ma ko consultation o ye filɛli ye filɛli an da bɛna se a ɲininkaliw est ce que i ye n faamuya
karamɔgɔya sira kan parce que karamɔgɔ ani mori tɛ kelen ye karamɔgɔ ni mori o tɛ kelen ye ɔhɔ kalamɔgɔ minnu min maaw sigi i n'a fɔ ka wajuli ko i n'a fɔ anw ka belebele filɛ cogo Usmani Sherifu Madani Hayidara a bɛ fɔ ma ko karamɔgɔ ala bɛ nin fɛ ala tɛ nin fɛ ko ɲɛfɔ ala ka jɔnw ye kuranɛ ko tan kuranɛ ma nin fɔ olu ye a bɛ fɔ ma ko kalamɔgɔ mori olu bɛ ka min fɔ dɛ olu de b'o ta ka mɔgɔw mako dilan n'a ye olu bɛ ka min fɔ moriw de b'o ta ka mɔgɔw mako dilan n'o ye i n'a fɔ Gindo Alimami Segu kaw ka belebele ani anw ka belebele ani ne yɛrɛ ka belebele wa bilahi a bɛ fɔ ma ko mori différence b'o ni ɲɔgɔn cɛ olu ka dɔnnibagaya k'o sabati ɲɛnɛ Gindo Alimami ye nɔnbɔ y'a ye ɲɛŋɛ a ye nɔnbɔ tiɲɛ tɛ Usmani Sherifu Madani Hayidara ka karamɔgɔ a ye nɔnbɔ mais a ye maa caman ɲɛji cɛ Gindo Alimami ye maa caman ɲɛji cɛ n'olu tun y'a kɛ an ta cogoya ye dun kana n bɔ a la dɛ n b'a la dɛ a tiɲɛni kɛra n fana b'a la dɛ awɔ hali ne ye fali pɛntiri fali lo est-ce que n faamuya n b'a la mais munna an ti sabali munna an ti c'est-à-dire n'i y'i mako bɔ hinɛ ni danbe la k'i yɛrɛ danbe feere ka ban dɔrɔn i bɛ se ka diɲɛ tiɲɛni sugu bɛɛ kɛ ani nata wa o de ni hinɛ banna ka ban danbe banna dɔrɔn nata bɛ bonya de o n ko natabaya de bɛ hinɛ ni danbe gɛn sinon ni e miirila k'e ɲɔgɔnna dɔ de filɛ kɔfɛ gɛlɛyara ne ni ala tɛ se k'a ka sɔrɔ ta k'a dun o ka wari tɛ sɔrɔ manamana ko la dɛ bilahi lezi ni ala o b'a fɔ ne ka fari ne man fari dɛ ne bɛ min fɔ ne y'o de ye ne ka dɔɔni kalankun ani ne ka dɔɔni sigikun ye nin de ye ne ka dɔɔni hali ni maa ye san 100 kɛ ne ye san 100 kɛ n ka bunja ni adamaden ma don ne kan wallahi ne bɛ balo hali ni client mana bamanan wali ye balo n kana n'a yɛrɛ mais u k'a lajɛ u ka keguya dɔɔnibaga minnu bɛ mɔgɔ mako dilan kama a y'a lajɛ a ye sabali a ɲinini b'i yɛrɛ bolo cogo min na n'a ka nɔgɔ i bolo a ma nɔgɔ olu bolo dɛ n'i bɛ se min na u ka baara minɛ n'i tɛ se min na a labila ala kosɔn dɔɔni tɛ gansan ye quoi dɔɔni nakun y'o de ye dɔɔnibaga tɛ kɛ baara si ka gansan k'a fɔ ko n bɛ se nin na walima n tɛ se nin na o tɛ tiɲɛ ye n bɛ min f'i ye dɔɔnibaga nafa de filɛ bisimila famille caman sɔrɔla o la bamanan waliyu i ka explication kɔnɔna na parce que an yɛrɛ ka jateminɛ la an ye min jateminɛ parce que dɔnnibaga yɛrɛ nafa tɛ minnu bɛ waso n'a ye nin bɛ n fɛ mais i bɛ ka mɔgɔw mago min ɲɛ mɔgɔw mago b'o de la o de y'a to n ye exemple fila in d'i ma o voilà i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na parce que adamadenw mago bɛ mun na n'u taara e fɛ yen u ɲɛ tɛ e ka mobili in na n'u taara e fɛ yen u ɲɛ tɛ e ka bazin in na u ɲɛ bɛ mun na olu nana kun min na u ka se ka ɲɛnabɔ est-ce que an yɛrɛ dɔw bɛ se ka bazin don n'a ma kɔrɔ wa parce que olu mago b'o de la an nana karisa fɛ yen degun de bɛ n ka degun in ka wuli parce que adamadenw bɛ na o de nata la voilà bon e bɛ o min dilan dɛ o de fana e o y'i ka bazin voilà o y'i ka mobili ba ye o y'i ka villa n'i ka étage ye bilahi ne jɛɲɔgɔn dɔw tun bɛ sigi k'a fɔ ne ko bamanan est-ce que i bɛna fɛn sɔrɔ Moriya la wallahi bilahi ne ko ne bɛ tila k'aw balo Moriya la wallahi de ye ala ye n b'o ɲininka n nana dɔ ɲininka dɔɔni tun bɛ n'a tɔgɔ fɔ maa b'a mɛn a ko karisa mais ni ninnu nana dɔrɔn e b'a fɔ ko dɔɔni fierté b'i la ko fɔ e k'a kɛ a k'a ye o bɛ mun d'i ma n ko min bɛna d'u ma n k'o bɛ kɔfɛ hali sini o tigi ma biriki bɔ ne bɛ 30 ni kɔ la étage fana villa tɛ dɛ i ye so kelen min gunnen n bɛna min jɔ ka kɛ étage ye o kelen de ye ne ka so villa ye o tigi ɲɛnɛ o tilala ka tuguni k'a bisigiya ko fɛn wɛrɛ de bɛ ne bolo ko min t'o ye n jɛnna n'a ye fɛn min bɛ ne bolo ne b'o dɔn o de ye tilennenya ni laadiriya ye ni tiɲɛ ye nafa b'o de la o de bɛ laban n b'o de dɔn n bɛ to sutura la don nataw la n kɔmɔgɔw bɛ yɛlɛ n kɔfɛ an fa tun bɛ yen wallahi
ala ka si jani kɛnɛya di ani bani ma ya rabbi ya rabbi ya rabbi sunu hal na te biya kai siga tala bamana waliju siga foyi tɛ a yɛrɛ b'a dɔn cɛw b'a kɔ minnu ka bon n'a yɛrɛ o cɛw bɛ a yɛrɛ kɔ min bɔra a yɛrɛ la o cɛw bɛ yen mais o dépend jɔn na a ka kɛ ko ɲuman a ka kɛ ko ɲuman o dépend o de la n y'o de fɔ a ye filɛbaga lamɛnbaga bi baro in a ma nɔgɔn dɛ wa a tɛ nɔgɔya yɛrɛ fana parce que an ni cɛ min bɛ ɲɔgɔn fɛ bamanan waliju min b'a fɔ k'a kɛ parce que san 100 tɛ dalu ye san 200 tɛ dalu ye i balola don min na a to n'i taara ko dɔ ka f'i kɔ ko karisa ye nin dilan bamanan waliju sajuna mɔnɛ bɛ nkalontigɛla minɛ dɛ sajuna mɔnɛ o bɛ nkalontigɛla minɛ e sara fɛn t'e kɔ wa ala bɛ tila k'i kunu ka to k'i ka du cogoya yir'i la o de y'a to n b'a fɔ dɔnnibagaw an ka sabali walayi e ka sa ka sɔrɔ e m'a dilan ka ɲa e ka taa walayi i bɛ kunu k'a cogoya yir'i la i b'a dɔn k'a fɔ i ye min kɛ o kɔfɛ an bɛ tɛmɛ bamanan waliju bisimila bamanan waliju ye dɔnnibaga de dɔnni n'i ko dɔnni a tɛ se ka taa filɛli kɔ parce que n'i y'a mɛn n bɛ mɔgɔ dilan o ka fisa i y'a tigi ka ko la fɔlɔ bamanan bɛ filɛli kɛ a bɛ filɛli kɛ filɛli cogo modèle jumɛn na laturu wa koloni wa walima kɔlɔsi wa walima sitikara ne bɛ filɛli cogo 32 de kɛ filɛ cogo 32 walayi a bɛɛ dɔnni bɛ bamanan waliju la i bɛ filɛli cogo adamadenw bolo ala y'a bɛɛ dɔnni di ne ma fo kana se sigiyɔrɔma 32 ni an ko an m'an da don o la dɔrɔn a tɔ bɛ kɛ an yɛrɛ mako bɛ commentaire la mɔgɔw ka na o tɛ mais m'i tɛmɛ i ka kuma kɔnɔ dɔnnibaga filɛlikɛbali yelikɛbali o ye fiɲɛtɔ de ye o i b'a dɔn dɔ de bɛ fiɲɛtɔ ka bere minɛ ka taama n'a ye n'a o fiɲɛtɔ ka ye dɔnnibaga e bɛ se ka mun dilan fo n'i taara jigin n'a ye kɔlɔnkolon kɔnɔ wa o dɔnnibaga de ka ca bi o de y'a to bɛɛ bɛ ka jigin kɔlɔnkolon kɔnɔ u bolo maa caman bɛ dingɛ kɔnɔ bi dɔnnibagaw ka dingɛ don an muru hali ne yɛrɛ b'a la walahi n'i bɛ fɛ i mako ka sa bi i bɛ muru sɛgɛrɛ walama soma walama doma walama woyiba dɔnnibaga minnu sigilen don k'u mako dilan n'i bɛ fɛ bi kɔni i ta ka tiɲɛ o bɛ dépend dɔnnibagaw la bi bon an sigilen don taaɲɛ de kama mɔgɔw mako dilanni de kosɔn filɛli fɔlɔfɔlɔ juguman fɔlɔfɔlɔ ye turabu ye gindo alimami tilela cɛ tɛ min bɛ turabu dɔn n'a ye a bɛɛ ni ala cɛ cɛw b'a dɔn n bɛ ka kuma cɛw bɛ k'a mɛn a cɛ tɛ yen a cɛ tɛ yen yɔrɔ an b'a fɔ jitumu nɔngɔ furukɔrɔ ninnu ani furukɔrɔkajɔ ninnu olu tile la olu tun t'o tile masakɛ ya gindo alimami tile tun ye gindo alimami tun y'o masakɛ ye bilahi walahi sabula turabu ni n b'a daminɛ o kan fɔlɔ parce que o ye forobafɛn ye parce que diɲɛ b'o dɔn ala y'o dan k'o kɛrɛnkɛrɛn k'o bɛn a yɛrɛ de ma turabu k'o dan k'o kɛrɛnkɛrɛn k'o bɛn a yɛrɛ ma n'i y'o dɔn n'a fɔra hali an ko a dɔnbaga tileganfɛ dere nin ye turabu masa ye e bɛ turabu masaya bɔ min e bɛ publicité la su ni tile ko e turabu masa ye turabu masa ni publicité turabu yɛrɛ de i ka dɔnni de b'i ka publicité kɛ sisi dɔ b'o na walahi a bɛ bɔ da bɛɛ tugu mɔgɔ tɛ se k'o koro dɛ wa a bɛɛ ni ala cɛ dɔnni yɛrɛ bɛ ten ne m'a wele téléphone na n ka na ne questionner dɛ ne suma de bɔra ne ka s'aw ma ka boli a na a ye na n questionner an bɛ wari sɔrɔ an b'a dun ne t'o la dɛ n'a di a kana na yɛrɛ bamanan waliyu an mago b'o cɛw de la awɔ a kana na yɛrɛ pewu a ye mankutu min ka est ce que e faamuya wa dɔɔni de bɛ bɔ ni a yɛrɛ ye a tiɲɛ wa a nkalon bɛ tila ka bɔ n'a ye dɛ parce que bilahi lezi laturu de ye tan ye laturu de bɛ waliju kɛ ka walijuya sama ka bɔ a kun na a bɛɛ ni ala cɛ taa bani ɲininka a b'a ɲɛ dɔn a ɲɔgɔn t'a filaw na bi i bɛ n faamu na a fɔ tura d'aw ma fako bagan ciya kama an mana wuli n'an ma siyɛni fɔ a kora dɛ an bɛ taa banu an yɛrɛ mako dilanlen tɛ ba kun b'a ku datugu a bubara yɛrɛ datugu e bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ ta datugu wa bamanan waliju e yɛrɛ ta dilanlen tɛ turabu gansan kɔnɔna na ne bɛ san 100 kɛ ka balo a la n tɛ nasi bɔ n tɛ sɛbɛn bɔ
turabu gansan kɔnɔ san 100 mi balo ala kasɔrɔ n tɛ sɛbɛn bɔ n tɛ nasi bɔ turabu kɔnɔ est-ce que n faamu wa dɔɔnibaga min sigilen don adamadenw ma ko dilanni kosɔn a filɛli yɛrɛ kɛbali wallahi dɔɔnibaga fiyɛ dɔrɔn a bɛ ka mɔgɔw don fili la wa maaw ka kɛgoya kunfɛ kumakɛlaw bɛ yen ani k'a lajɛ k'a ye nin de b'i kan o ka taa sɔrɔ i kan o juste o cɛw ka dɔgɔ dɛ a y'a jate minɛ ɲana aw ka wari di dɛ karisa ka filɛli kɛ aw bɛnn'o ko la ɔ i ye nin ye ne nin ye a jate minɛ i yɛrɛ la fɔlɔ ɲani k'i ka wari di dɛ n'a sɔrɔ min bɛ ka fɔ wulibali don ni wulibali don dɔɔni y'o de ye munna n ye kɛrɛnkɛrɛnnen y'a fɔ ko turabu jigila ala yɛrɛ de y'o jigi a yɛrɛ kan a y'a jigin di jɔn ma Nabila Idirisa ala ye turabu jigin d'o de ma a ko a fɔ ne ka manto ninnu ɲɛnɛ ni dugu jɛra ne ala bɛ min kɛ sanfara ni dugukolo cɛ a da i k'a ɲɛfɔ u ye ala yɛrɛ de y'o fɔ Idirisa a y'a da ale de ma bɛɛ n'i ka fɛn jigita de don an ka kuranɛba ma di an ka Mamadu ma Idirisa fana ɲiyɔrɔ le ye nin ye Bibili ma di Isa ma Idirisa ɲiyɔrɔ le filɛ nin ye a ma jigin ne fakɛ kan a ma jigin ne ka kabila kan bon peut-être e yɛrɛ b'a la a ma jigin Jitumu kan a ma jigin a ka kabila kan nɔngɔ bɛ ten nɔngɔ furukɔrɔ bɛ ten furukɔrɔ kajɔ bɛ ten a jigila ka di Idirisa de ma est-ce que ye n faamu wa ala ka ko ye tiɲɛ n'a y'a jigin a b'a n'a différence de yira a b'a cɛma yɔrɔ yira tubabu so joli bɛ laturu so 16 wolo 4 so 4 o de b'a 16 wolo selenge ye joli selenge ye joli diɲɛ selenge 4 ye kitabuba joli tɔgɔ bɛ yen 4 mɛlɛkɛba joli tɔgɔ b'a mɛlɛkɛ 4 sahaba joli bɛ alakira kɔ sahaba belebeleba 4 min ye tɔgɔtigiya la han kulu wallahu han kulu wallahu a y'a joli don kulu 4 huwa allahu 4 wa ala wasora n'a yɛrɛ ye kuranɛ yɔrɔ min kɔnɔ suratul ikhlas o don ale yɛrɛ ala ka kelen ma ka ciya dɔrɔn maa ta tɛ yen foyi ta tɛ yen kira ta tɛ yen jinɛ ta tɛ yen wɔkulɔ ta tɛ yen ala ye laturu jigin ne kan bamanan waliju est-ce que n faamuya n'an bɛ baro kɛ turabu nka bi baro laban ni masa aramani cɛ wa turabudalaw bɛna sigi kan lamɛn n'an ko k'an ka baro k'a kan u b'a dɔn yɔrɔ dɔ la k'u bɛ fili la don n'a nataw la bamanan waliju est-ce que n faamuya an bɛna o bɛ dépend tan na don n'a nataw la ni ala sɔnna a ye an si dɔ k'an kɔnɔ voilà an bɛ baro kɛ laturu kan spécialement anw ni e awɔ pour que faamuya caman bɛ se ka sɔrɔ o fana na inchallah ala ka hɛrɛ kan ye i y'a faamuya o ye dɔɔni sigiyɔrɔ ye e kɔni e mana taa sigi an tɛ filɛli kɛ n'i nana n'i mako ye an b'i mako de dilan kan'a di dɛ fiɲɛ ta don bilahi a b'i ka wari dun hali ni ala deli di buye ma a b'a filɛ fɔlɔ ka sɔrɔ k'a kɛ ni tiɲɛ hali n'i taara dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔ b'i lajɛ de fɔlɔ ka sɔrɔ k'a kɛ ordonnance sɛbɛn ordonnance sɛbɛn e m'o ye e ko k'e bɛ jinɛ kan fɔ mɔgɔw ye wallahi an bɛ ka mɔgɔw halaki ni yɛrɛ si jɔyɔrɔ tɛ ne la fo an ka mɔgɔ minnu bɛ kɔfɛ an bɛ k'u ka nafolo minɛ k'a dun i n'a fɔ u tɛ k'a ɲini o dɔrɔn ne yɛrɛ bɛ kɛlɛ o kɛlɛ la o dɔrɔn quoi o dɔrɔn de jɔyɔrɔ bɛ ne la quoi i n'a fɔ u tɛ k'a ɲini u tɛ sunɔgɔ yɛrɛ tan tɛ dɔw bolo yɛrɛ wallahi ni dɔw ye sunɔgɔ sɔrɔ heure 2 o bɛ bɔ u ka maɲumatɔ baara yɛrɛ tɛ kɛ sɔrɔ la dɛ papier t'u fɛ sɛbɛn t'u bolo baara jɔlen t'u bolo n'ala ye min gɛrɛsɛgɛ dɔrɔn a bɛ kɛ de kɔnɔ komi i taara i ye diɲɛ baara bɛɛ sɔrɔ k'a sɔrɔ wallahi maɲumatɔ ko dan don ala o tigi b'o baara min na a bɛ jɔnya de la sabu o b'a yira k'a fɔ an dɔnnibagaw an ma sɔn toujours ka mɔgɔw bɔ jɔnya la an ko k'an bɛ yɛlɛma hɔrɔnya fɛ toujours an yɛrɛ bɛ tila ka mɔgɔw culon ka don jɔnya la an yɛrɛ de ka jugu an yɛrɛ ma gan kala ka jugu gan ma kojugu k'a ka yɛlɛma hɔrɔnya ta mɔgɔw ka jugu kan an bɛ fɛ ka lafiya adamadenw kan ka du ɲɛnamaw jɔ adamadenw kan ka mobili ɲɛnamaw san adamadenw kan ka muso ɲumanw furu adamadenw kan i b'a diɲɛ hɛrɛma bɛɛ sɔrɔ an yɛrɛ bolo olu dun tɔɔrɔlen don u bɛ kasi don o don o ɲɛji ma nɔgɔ i ma dɛ walima u ka dusukasi ma nɔgɔ i ma dɛ ne n'i b'a kɛ ne i b'a kɛ ne n'i t'a kɛ ne i b'a to yen wa kelen ne ka kuma kun tɛ i ka n wele walima i kana ne wele n'i ye n wele i ka ko jagoyalen tɛ n kan ne yɛrɛ ka aran ka jan
nagana kan fɔ ma nte kuma kuntan fɔ ɲa diɲɛ dɔɔni o dɔɔni min bɛna ni fili jugu ye baara bɛ di e dɔɔnibaga min ma n'e ka jateminɛ ma se ka bonya e ka timinanja ma bonya e ka sabali ma bonya ani ka cɛsiri ka bonya se k'a tigi mako dilan mais ni e pressera wari kɔ waati waati n'u ye baara d'e ma waati e bɛ pressé de o han ne ka baara tɛ pressé mɔgɔ ye dɛ n'i b'a kɛ i b'a kɛ n'i t'a kɛ i b'a to yen b'a kɛ ɲɛnɛ sago de la n'i b'a kɛ a kɛ dɛ n'i dun tɛ ɲa kuma caman o k'i pressé o t'a kɛ i yɛrɛ ye walama i kana ne wele ne ni bɛɛ jɛlen don ala kelen na n'i y'a dun i pressé don ka tɛmɛ t'a kɛ i yɛrɛ ye kana ne wele dɛ i ma fɛn fɛn fɔ i siri la kana taa fɔ i funu yɔrɔ la dɛ nka n'i b'i mako fɛ i b'i mako kɔnɔ i b'a kɔnɔ awɔ n'i b'i mako fɛ awɔ i b'a kɔnɔ mɔgɔ bɛ wolo n'i wolola i bɛ juma de ladege fɔlɔ i bɛ ŋunuma ninnu i bɛ to ka si disi kan ka ŋunuma ladege i bɛ bɔ ŋunuma de la ka sɔrɔ ka to ka jɔjɔli degi i bɛ bɔ jɔli la ka taama sen bɛ ta kelen kelen han o waati a bɛ fɔ ko k'a da bɔ sin na a ye den da bɔ sin na han n'i pressera ala ma munna n'i wele tɛ taama han wa dɔɔni t'o fɛn wa ne t'o kɛ dɔɔni t'o fɛn dɛ nka dɔɔnibagaw ka sabali ala kosɔn u ka sabali koyi u ka ala filɛ u k'u bɔkolo filɛ u k'u danbe filɛ ni min ye musoman ye a bil'i kunna k'i bɛna bange kɛ dɛ i bɛ ka bangekɛla dɔ den de ta dun n'i ye cɛman ye wolodenw bɛna k'i fɛ dɛ i bɛ k'i ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn dɔ denw de ta tiɲɛ o hakɛ tɛ tɔ to mɔgɔ la dɛ barika tɛ an b'a fɔ ne ye duwawu den o de ye i ka duwawu den i tɛ taa ka bɔ an ɲɛ yan duwawu den hakɛ de bɛ duwawu kari ka bɔ yen pewu hal'a t'i ye e bɛ duwawu denya kɛ mɔgɔw ka fɛn dunni de kan hakɛ han i bɛ duwawu denya k'o kan wa i ka duwawu hakɛ b'a kɛ komi kabi ala y'i den ma wolo hakɛ b'i ba ka baara kɛ fu ye i ma a b'i fa ka ɲuman kɛ fu ye i ma hakɛ bɛ jɔ n'i yɛrɛ jogo ye i yɛrɛ la o de ye mɔgɔ tɔɲɔ ye i tɛ se ala bila kɛ n'i bɛ se a minɛ i k'a dun piyan a k'a kɛ a bɛ kɛ n'i bɛ se a kun y'o de ye u ka lafiya maaw ka lafiya ni sigikun ba bɛ émission in na ni sigikun fila don dɔnnibagaw a tiɲɛtigiw ka se ka dɔn parce que bakɔrɔ golo de birilen don suruku caman na bi ka don bakɔrɔw tu la terikɛ n'i bɛ fɛ ka si yɛrɛ sɔrɔ est-ce que i tɛ ani ka se ka client fana u ka se ka kunu ten u ka se ka tiɲɛ ni nkalon dɔn ka bɔ ɲɔgɔn e ko olu yɛrɛ fana bɛ sɔn kunun ko ma olu yɛrɛ bannen don kunun ma koyi wallahi olu yɛrɛ fana dɔ bɛ ɲa la dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la e tilegan dere dere fɛ dɔ ye ne wele o don ko karamɔgɔ ne ko han ko ne mako bɛ nafolo la n ko bisimila n ko baasi tɛ n ko an bɛ jateminɛ kɛ mais karamɔgɔ est-ce que ne bɛ se k'a sɔrɔ tile 3 tile 4 kɔnɔna na a bɛɛ ni kuranna cɛ i mako b'a la ne de ka wari d'i ma wa walima e ko de ko ne ka ala deli de k'i ye i ka duwawu ka diya tile 3 tile 4 kɔnɔ wallahi a ko k'ale bɛ fɛ dɔrɔn ne ka ala deli de kɛ tile 3 tile 4 n'an bɛ bɛn wari min na n ko wala an bɛ bɛn wari min na dɛ o ta i k'o dun walama a ta i ka taa kɔlɔsi ni kuranɛ san i ka taa kalanso wala k'i sɔn tile 3 ni tile 4 kɔnɔ sabula kuranɛ ka bon ne ni e bɛɛ ye ala k'i sɔn o kɔnɔ ni sɔnni ka di n'i b'a sɔrɔ o kɔnɔ taa kɔmaɲanga lo wa suya lo wa walama saki do i bɛ taa fɛn dɔ bila o yɛrɛ tɛ dɔɔni kɔnɔ o bɛ nkalon de tigɛ ko i bɛ taa fɛn dɔ bila saki kɔnɔ wari bɛ na n'a kɔnɔ a tigi bɛ k'i ka wari dun dɛ n'i m'i kɔlɔsi o b'i faga i sen kan nkalon de don ne tɛ se o la wa o tɛ tiɲɛ fana ye ala deli ala de bɛ jɔn sɔn walahi tɛ fɛ hali tɛ s'a tɔ ma wo ala deli yɛrɛ yɛrɛ de ye ne ma da la k'i bɛ ala deli yɛrɛ k'o bɛ wuli ala deli tɛ wuli o tɛ tiɲɛ ye a bɛ kɛ wa a bɛ kɛ de bilahi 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 i b'a kɛ a bɛ kɛ degun wɛrɛ b'an kan ni nafolo ko ni n'an ka kɔfɛ mɔgɔw ni papiye ko ni muso ko ni cɛ ko tɛ
ni ani banate ya ini Allahu cɛ e bɛ se k'o furakɛ o ka tila ka to tiriki tɔrɔkɔrɔ tuguni ko hali bi ko ma se ka furakɛ wali hali bi o ma se k'o mako dilan ko dɔɔni e kan ka dɔɔnibagaya fo yɛrɛ maloya i kan ka tigɛ i yɛrɛ la wa i kan ka maloya dɔɔnibaga bɛ fɔ i la munna o man ka kɛ tuguni sa han ne m'o f'i ye n ko ba kuma bɔ wara da tugun ne kɔni wasara Ala bolo n bɛ Ala fo wa n y'a fɔ aw ye kabini a ka télé tɛ nka a ye n dɛmɛ ka Ala fo wallahi Ala ni ci wallahi Ala ni ci ne fɛ yen Ala ni ci ni ne bɛ lamɛn n'i bɛ ka n lamɛn o jamana président foyi tɛ ka Mali lamini ne ni min tɛ baara kɛ a tɛ yen i bɛ dɔ dɔn na o a bɛɛ ni Ala o tɛ yen n denmisɛnnin fitinin tɔ ko n ba ma fɛn da Ala ma n fa ma fɛn da Ala ma k'o kɛ Ala de hinɛna n na Ala funisira Ala y'i kanu billahi wa ne kan ka Ala fo wa ne kan ka Ala ka jɔnw ka hakɛ dɔn k'a dɔn ko mɔgɔw bɛ ka na ne bamanan waliju fo u mɔgɔ de kama wa ne fana bɛ n fasa fili o de kan ka kɛ ne ka fierté mɔgɔw mɔgɔ dilan wa ne tɛ se ka munumunu na adamaden ye a ɲininkali kɛra o a question dibaga o a filmeli kɛra o a mako ɲinina o ne tɛ munumunu ni mɔgɔ si ye n'a bɛnna min bɛɛ ka ne to n ka kavɛnni kɔnɔ ni bɛ ne bɔ koyi Ala yɛrɛ de bɛ k'a jidi koyi sinon wala alhamdulilayi Ala de bɛ ka ne ka ko jidi koyi sinon wallahi ne ma jigin Ala wallahi Ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye Ala k'an n'aw sɔn Ala k'an sutura n'a ka waati ko tɛ a tun bɛ kuma mɛn an yɛrɛ kan n'i ye duga sɔrɔ mɔgɔ su kunna a fɔ duga ɲɛna bɔ an su kunna kana fɔ duga ka bɔ mɔgɔ su kunna suruku a n'a ka gɔnifɔ nin bɛɛ ye wara kelen de ye wa tɔgɔ kelen de bɛ ka wele an bɛɛ la parce que u donna a la a ɲuman n'a kolon dɔnlen tɛ hali ne yɛrɛ b'a la a ɲuman n'a kolon dɔnlen tɛ wa bɛɛ de bɛ bugɔla bere kelen in na nka ne kɔni ka fɛn t'a la dɛ a bɛna woloma bamanan waliju i nani nabaliya bɛɛ y'i kungo mais a ye sabali a ye hinɛ maaw la fɛn bɛɛ n'Ala cɛ dɔɔni sari hali ne m'aw deli k'aw ka sabali ko ka hinɛ aw bɛ n'o dɔn aw yɛrɛ la n'i y'a kɛ ka tiɲɛ tiɲɛni bɛ tugu i kɔ n'i y'a kɛ ka ɲɛ ɲɛni bɛ tugu i kɔ Abu Jahili a y'a bila Alakira la hali bi a bɛ ka fɔ a ma ko Abu a ma dan o ma ko Jahili an ka Mamadu y'a kɛ ka ɲɛ hali sini misiri wele i b'a tɔgɔ mɛn a kana kɛ ka ɲɛ jakuma ka ɲinɛminɛ tɔnɔ b'a yɛrɛ de kan siga t'o la faamuyali caman sɔrɔla alhamdulillah ni baro bamanan baro kɛra ni ma fili ma ɲinɛ filɛli jama ni lamɛnni jama o fana ye faamuyali caman sɔrɔ mais baro in tɛna danni kelen ma ni Ala sɔnna a tɛna danni ma bamanan waliju parce que mɔgɔw b'a ɲini an fɛ fɛnɛ mɔgɔw b'a ɲini an fɛ an ka na an ka baro kɛ ni parce que i fɛ baroya la ko caman bɛ ɲɛdɔn parce que an bɛna n'a fɔ a ye na bamanan fɛ yen a bɛna kɛ t'aw ye non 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 an bɛna kuma réalité de kan tiɲɛ de kan donc ni e yɛrɛ ye tiɲɛ ye i kan ka taa bolo min fɛ sa i yɛrɛ b'o dɔn bisimila n'Ala sɔnna i bɛ folikan laban di jama ma ni welewelekan min b'i bolo ka lase dɔnnibagaw ni clients ma wala welewelekan min b'i bolo o ye bamanankan de ye min ma walawala n bɛ foli di jama ma n y'o faamu mais welewelelikan a ma walawala ne bolo parce que n bɛna walawala i ye sisan weleweleda ni ladilikan min b'i bolo weleweleda in tɛ dɔwɛrɛ ladilikan client a y'a kɛ tan a y'a kɛ tan a y'a kɛ tan nin bon karamɔgɔ n'o ye aw yɛrɛ ye an y'a kɛ tan an k'a kɛ tan an k'a kɛ tan kumakan laban na bakurubaya la quoi bon kumakan laban na dɔrɔn ni u y'a lamɛn u kan ka kɛ ten u man ka kɛ ten olu b'a dɔn u bɛ maɲumatɔ ko min na mɔgɔ tɛ o fɔ ka don mɔgɔ tulo la tuguni si tɛ denmisɛnnin dadigi kɛra bɛɛ la n'i kan ka tile n'i kan ka hakili sɔrɔ nin ye dɔnnibaga ye walima i man ka hakili sɔrɔ nin ye dɔnnibaga ye i yɛrɛ kan k'o dɔn kelen dɔnnibaga minnu bɛ k'a kɛ k'a tiɲɛ ne tɛ ladili ser'o ma kɔlɔlɔ min bɛ ka wuli k'o o ɲɛ b'a la wa ya Rabbi n'i ma ɲɛ adamadenw ni tɔɲɔli kɔ Ala ka kɔlɔlɔ de jigin ka fo ka t'i sa dɔnnibaga kolon a tiɲɛnikɛla walahi Ala ka n'i lafiya a bɛɛ ni Ala cɛ Ala ka n'i lafiya hali ni ne b'a la Ala ka na n lafiya hali ni n b'a la est-ce que i faamuya an k'a kɛ a ka ɲa n'i tɛ se min na wallahi fugariya tɛ Ala bila Ala ka hɛrɛ kɛ an bɛɛ ye n'i ma jɔn jɔn b'an lamɛn Ala ka hɛrɛ k'an n'o bɛɛ wa Ala k'an sɔn sɔnni min ka gɛlɛn Ala k'an sɔn ni kama bi cɛ o cɛ la i n'a fɔ Cheikhna Mawla
ana dinge buye Usman Sherif Madan Haidara ginjo almami ala ka hinala ala ka faras la me fuloka dinge gunala no gawsu yi ala ka hinana nu horomay nu bunya nu barkay kola bi balula ala ka hinana nu horomay nu bunya nu barkay la sana kane fana bi segu bele bele dodo billahi ala ka hinana nu horomay nu bunyay dili adale no dili ala ka hinala nu bunya nu barka nu horomay Muhammad Abdullah Shuad bele bele dalendo ala ka hinana nu horoma anu bunyay abal makena walama dogoke Dauda ko ngaso aba ala ka hine ana na bunya na barka na horomay ya rabbi ala ka here kan yere angana tige an yere fitini minunke ani an yere dilla ka kamani fitini minunke naso kama dobe ani ala ce ala ka hine ana ala kan son no bunya no barka ya rabbi aya janto nina ni bi madu aya janto akuma chogola aya janto atayoro la aya janto anyiningali yoro la aw yere ta musalaka ka blati de wa ya filma ba bore na ya tige fo aka sa pamana waliyu atese ka dofo to ya ati dofo ayere o galoyi dobi nyala dobi nya chela kaula do ba fana nyiningali kerawla re nam sigatola aya do yoro don aya kuma yoro don ni akera jiye churoni jamana ko fe mogoma wala ma anga mogoma wala ma barake nyogoma aw no ba dora sigatola parce que aw de be do beka wululu wele ne bokadi ay chien nyini ay chien don na ma hakli to aw yere ka micro la aw yere zikri plus sigle no cheba min koka ode Usman Sherif Madan Haidara est-ce que famia sabula bi ko be kola o yiri walen boro o alela kana ka fe men wala o bora Haidara la est-ce que famia o be ke sababu ka o yere lagosi ka kla ka lagosi bo ay sabali aw ka kogla aw kana ka chembagay ay doni ba o kogla akana ku chembagay naw ma do yoro don naw ma kuma yoro don naw ma nyiningali yoro don naw ma ta yoro don aw bi bebla flila aw dron ko te cheoche bi na ne re fe ka nyininga meni fo be ayaw do yoro don ayaw jenge nyondo ayaw ko ke nyondo ayi wolo malike nyuma olu dogolendu kolombika golobada nala sona zigiri plaisir nyuma dogolendu o kolombika golonu ame saga brifina ma bo wa ala ka hikuma bo anu cha ko do ya rabbi sunu ado man ya rabbi ala ka here kanyi aw yere ka ke ayere ni jon keri yere ibi si yere mene mais ni joma ki yere ibi to joya ala kan kiso ala ka sababu nyuma ala kan sutra kalimani adama ala ko ke kira boyana baraka ko amba njay mba anje on tunye anye Fatmata deni baya defi ay ne chende no e bamana wal juye andana anye boro kana yi bo ay boro chaman ke na fomu ya chaman so la boro na fele inshallah wa boro tuna danin kilema ngala salama am nyomboro zigiri plesigal la ngini femi amake ala mafa ni ala ma nga jona ni sayama ko ama don baga chemao a chetigu amu bela bo kilin kayiraula wangalon tiru atno yanga city sanfe anya ala delola namero lu bodo mina ala ka kololo do ke wal makana ni problème do ka sega do ala kana sega kuma aw yere kay walla pew parce que jemo ga dana de be aw nga ko ni famille yera zigri plisiga o de che numéro 1 de l'actualité musulmane city kel mimbe na ka ko be benen islam ya doroma wallahi anteta maka marsila ante mogola goshi angol manga bara de islamia ka konna jiaka pour que nafa ka se minu fana abonné no awna nafa chama nga se uluma nin joy Fatmata den baya de fedi o bitay amo bla assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh amba